Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Walasa ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la ani ka ɲɛtaga sabati l'association pour le développement de la région de Nioro du Sahel ye a ka lajɛn fɔlɔ sigi sen kan sebiridon septembre kalo tile 27 san 2025 maison de la presse la Issa Sise ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la. Bibi na a ka gɛlɛ ka kunnafoni lakika ale ni kunnafoni lankolon wolomadɔ ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o gɛlɛyaba ninnu na. Dunuya ye don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ko journée mondiale d'accès à l'information an ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ o ko la an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya in fɛnɛ sen fɛ. An balimaw ni de an ka ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛ septembre kalo tile 29 san 2025 an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka para ɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na l'association pour le développement de la région de Nioro du Sahel bakurunba fɔlɔ n'a bɛ wele ko ADRN Sahel ale sigira sen kan san 2023 ko ale ye a ka lajɛ fɔlɔ sigi sen kan sibiridon septembre kalo tile 27 san 2025 lajɛ in kɛra maison de la presse la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in dabɔla de gɛlɛyaba min bɛ nin région in kan a n'a ka ɲɛtagaw bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka o hakili falen-falen olu kɛ Issa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. Association pour le développement de la région du Nioro du Sahel n'ale ye jɛkulu ye min ka laɲini ye ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma Nioro du Sahel ale ye région ɲɛtaa sabatili la u y'u ka ɲɔgɔnnajɛ ta k'o fɔlɔ kɛ kabini a sigili san 2023 wagatiw. O kumu kɔnɔ u kumara fɛn caman kan. Bon mɔgɔw welela de ka baara min kɛra san 3 kɔnɔ donc k'a yira mɔgɔw la mun kɛra ani min tora. C'est-à-dire f'i ka mɔgɔw wele n'i ye baara kɛ pour que k'a yira u la baara bɛ cogo min. C'est-à-dire ça mérite pratiquement une transparence. Donc là an ye mɔgɔw wele k'a yira u la an ye min kɛ an sera ka min kɛ ani min tora. Voilà an y'a yira u la fana k'anw dɔrɔn tɛ se k'a kɛ dɛ fo bɛɛ de ka na an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka se k'a baara kɛ. O baara ninnu senfɛ maa caman y'a yira k'a fɔ nin hakilina in kɔni hakilina ɲumanba don ka d'a kan Nioro du Sahel dugudenw u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu la o bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛta sabati nin yɔrɔ kofɔlen in na. An tun b'a wele fɔlɔ association développement cercle de Nioro a sigira a mɛnna a ka ca san 20 o waati Nioro tun ma kɛ région ye fɔlɔ Nioro kɛlen région association yɛlɛmana ka kɛ association développement région de Nioro an bɛ baara fɛn o fɛn min kɛ an ka kan ka collectivité ninnu de dɛmɛ mobilisation ressources k'u dɛmɛ pour que projet bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o projet ka se ka financer pour que a ka ɲɛ. Nin hakilina in a kɔkɔrɔma donna nin jɛkulu in maaw fɛ u y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye nin kulu maaw u bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn. J'adhère totalement. Hakilina minnu taara association ɲɛmɔgɔw fɛ a diyara an ye kosɛbɛ a bɛ tali kɛ Nioro gɛlɛyaw la ni ɲɔgɔn dalajɛ in kan ka Nioro ka den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Pour que cette assemblée soit. Ni ɲɔgɔnnajɛ tako fɔlɔ in a kɛra sababu ye ka se k'i da don gɛlɛyaba minnu bɛ Nioro du Sahel
dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya na lakanabaliya jiko kalanko o n'a ɲɔgɔnna caman u y'a yira k'a fɔ kalo 3 nin kɔfɛ u bena fɛɛrɛ kɛ ka se ka biro kura sigi sen kan min bena i kɔkɔ da nin gɛlɛya kofɔlen nunu na Nord du Sahel ale region kɔnɔna la. kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔniya k'a fɔ sɛpitɛnburu kalo tile 28 ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen min sigira ka se ka kunnafoni digi o jo sariyaw olu bɛɛ lajɛlen labato k'aw ladɔniya k'a fɔ nin waati laban ninnu na kunnafoni di siraw olu warali ka taa se kunnafoni yɛrɛ baarakɛbaw cayali ma olu kɛra sababu ye kunnafoni ɲuman ani kunnafoni lankolon olu bɔli ɲɔgɔn na o ka gɛlɛya ka se ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko ninnu kan anw ka ɲininikɛlaw u taara u ɲɛmada a kɔfɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ. san o san sɛpitɛnburu kalo tile 28 duniya ye don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ka se ka kunnafoni di jo sariyaw olu labatoli baaraw sigi sen kan nka bibi na ni ye a ta k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni di sira kuraw olu warali ye nin waati ninnu na kunnafoni carili yala kunnafoni bɛɛ lajɛlen carili ka ɲi wa. an bɛ waati min na n'o ye guerre kɔnɔna an bɛ crise de la sisan mais mun kan ka gɛlɛya kunnafonidilaw ma en ligne nin waati i bɛ se ka bɔ kunnafoni dɔw kan i b'a sɔrɔ i y'a vérifier tiɲɛ don mais hali ni tiɲɛ don a kunnafoni publication bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye jamana ma a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye armée ma a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye mɔgɔw ka sigikafɔ ma kunnafonidila kan k'a yɛrɛ minɛ a man kan tɛ k'o publier. ka kɛɲɛ ni guerre de l'information ale wulikajɔw ye nin waati laban nunu na maaw kɔni b'u u yɛrɛ ɲininga yala kunnafoni bɛɛ lajɛlen kan ka cari wa yalima k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na e ka kɛ maa fɔlɔ ye ka kunnafoni cari o fɛnɛ ye fɛn ɲuman ye wa. n'i ye kunnafonidila ye bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a sɔrɔ e ka teli kunnafonidila ka tɛmɛ bɛɛ kan i ka woroli ka bon kosɛbɛ parce que e de ka teli ka mɔgɔw kunnafoniya parce que bɔlɔlɔ ye fɛn ye a ka teli bi ni média bɛɛ ye a ka teli ni radio ye a ka teli ni télévision ye a ka teli ni journal papier bon, le fait que rapidité bɛ yen o kan ka kɛ sababu ye i kan ka i janto fɛn damadɔw la n'i bɛ kunnafoni di. an ka laselikɛla ninnu ka fɔli la olu kɔni ka yecogo la kunnafoni dili kan ka to kunnafoni baarabagaw ma ni o ye journalisiw ye o kɔfɛ u ko kunnafoni o kunnafoni n'i b'a cari fɛnɛ i ka ɲi k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ kunnafoni ye kunnafoni balolen de ye ka sɔrɔ k'a cari. kunnafonidi ye journaliste ka baara de ye ale de bɛ taa san 3 kalan kɛ après bac ou bien san 4 u somɔgɔw bɛ miliyɔn de sara pour que ka bɔ ni diplôme ye ka kunnafonidi kɛ mɔgɔ tɛ se ka wuli tile kelen ko parce que bi accès à l'information ye nɔgɔyara n'a kɛra n'o sababu ye internet ye k'i bɛ kɛ kunnafonidila ye o de y'a to nin wagati n'i kɛra kunnafonidila ye i kan ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ yanni i k'a jɛnsɛ. kɛrɛnkɛrɛnyana mali chef d'état major général des armées ale yɛrɛ ye laseliw kɛ a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruyalen tɛ ka kunnafoniyaw di min bɛ jamana kan yalima soldasiw kunkanko kibaruyaw kan. Ce qui a été rappelé est d'ordinaire le fait que ka hakililajigin kɛ k'a fɔ jamana cɛkɛda minnu sigilen don kunnafonidi koɲɛw kan olu dɔrɔn de kan ka kɛ jamana forobakumaw ani jamana ka kunnafonidi siraw ye o kɔni ye ko ye min bɛ bɛn. véhiculé n'a y'a sɔrɔ kunnafoni sɔrɔli ye hakɛ ye wa kunnafoni ɲuman fɛnɛ dili fɛnɛ ye hakɛ ye min ka ɲi ka labato kunnafoni dibagaw fɛ kunnafoni mun ye ŋunuŋunukanw ye yalima kunnafoni jatigindan olu ye kunnafoni ye mun kan ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka u cari kunnafoni dibagaw fɛ. kunnafoni nasirala wɛrɛ la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la k'aw ladɔniya k'a fɔ championnat national de la CAF ale hokumu kɔnɔna na Stade Malien de Bamako ale ni AS Tempête Mokafo de la Centrafrique ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiri don sɛpitɛnburu kalo tile 27 san 2025 stade 26 mars la k'aw ladɔniya k'a fɔ nin ɲɔgɔnbɛn in senfɛ min ye Stade Malien de Bamako ye ale ye a ka sebaya kurakuraya ni sebaya sɔrɔli ye 2-0 Kadiatu Bagayogo ale ni Isa Sise olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. tagali ɲɔgɔn sɔrɔ tɛmɛnen kɔ n'u tun ye sebaga ɲɛnɛma sɔrɔ Japoma Stadium kɔnɔ Doualakaw fɛ Cameroun sa Stade Malien de Bamako ka Ligue des Champions ɲɔgɔn sɔrɔ kɔsegin dolantan kɔnɔ n'o baaraw kun bolodanin don ka bila stade 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ u kɔni ye wulikajɔ kɛ wa u ka dɛmɛbagatɔ maaw bɔra kosɛbɛ ka t'u sigiyɔrɔma tintin AS Tempête n'ale Centrafrique tɔn sa olu kɛlen k'a dɔn k'a ka kan u ka celu 5 de sɔrɔ ka don walasa u ka se k'a laɲini ka qualification sɔrɔ ka taa tour suivant kɛnɛ ka cogo min na sa u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ in daminɛ ko ɲuman na ka gɛlɛya ta ka lase stade kɔfɛ maaw ma nka olu b'u jɔ u jɔyɔrɔ la o baara tɛmɛnen kɔ Ngolo Tarawele n'ale Stade Cɛliko
kɔlɔsibaga ye ale fɛnɛ de b'i jɔ i jɔyɔrɔ la walasa ka stade bali ka celu fɔlɔ in ta o tɛmɛnen stade malien bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ o bɛna ɲɔ bolo o bɛna taa ngɔyin dɔ sɔrɔ o bɛna yɛlɛma ka kɛ celu ye Usmane Kulibali kalaba fɛ an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi kelen ani kanangolo ka taa stade malien de Bamako kanu na tako filanan baaraw daminɛnen sa an b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaliw bɛ kɛ tɔn fila bɛ ni ɲɔgɔn cɛ o la wuli ka jɔ bɛ bonya fan fila bɛɛ fɛ nka a si tɛna se ka yɛlɛma ka kɛ celu ye stade malien cɛkura donnen n'o Dawuda Kulibali ni bɛɛ ko a ma Vinicius ale fɛnɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ ka occasion ɲɛnɛmaw sɔrɔ nka o fɛnɛ si tɛna se ka yɛlɛma ka kɛ celu ye Zumana Senpara n'ale fɛnɛ kɛra cɛkura donnenw na sa ale fɛnɛ bɛna wuli ka jɔ de kɛ ka ngɔyin dɔ sɔrɔ a bɛna yɛlɛma ka kɛ celu ye a yɛrɛ fɛ o réaction kelen na sa AS Tampet celu kɔlɔsibaga ale bɛna gɛn carton bilenman na ɲɔgɔnsɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi fila ni kanangolo ka taa stade malien ni Bamako kanu na ni ye ɲɔgɔnsɔrɔ fila fara ɲɔgɔn a bɛ bɛn 7 ni kanangolo ka taa stade kanu na don bɛɛ n'a balontan réalité don kuma tɛ bi balontan yɛrɛ a kɛra cogo min na terrain san bɛ ka na terrain a balontan ma nɔgɔ fiɲɛ fɛnɛ kun ka ci o o de ye balontan gɛlɛya an bolo bi dɔɔni parce que mɔgɔw nana déjà ye 5 à 0 kɛ mɔgɔ la fɛ yen donc n'u nan'i fɛ yen nɔ c'est difficile u ka bɔ k'u b'a ta kɛ cogo dɔ la donc o yɔrɔ to dalen bɛ kɔfɛ mais Dieu merci quand même an sera ka den bi don balontan don bɛɛ n'a réalité de don bon an bɛ se k'a fɔ a match fila la an fanga kun ka bon n'u ta ye bon prochain adversaire c'est vrai an bɛ dɔ dɔn an tɛ dɔ dɔn mais an concentré n'o fila bɛɛ kan nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka stade malien kɛ k'a ka qualification sɔrɔ ka taa tour suivant kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ boko filanan ɲɔgɔn sɔrɔ kan o de kun kana sa stade malien ni FC Nouadhibou bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Mauritanie tɔn ye tali dolantanw bɛ kɛ Mauritanie kɔ fɛ kɔsegini olu bɛna kɛ Mali kɔnɔ ni sebagaya sɔrɔ olu la o bɛ kɛ sababu ye ka stade malien kɛ k'a kunda phase de poule kan Ligue des champions kɔnɔna na n'o bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ a ka tariku kɔnɔna na ayiwa nin de bɛ taa ni an ye dunuya ale kunnafoniya kɛnɛ kan Mamadu Jalo ale ye wulikajɔ mun sɔrɔ o ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ Senegalikaw fɛ yen nɔ kunnafonidilan bɛ yen n'o ye Mandiabalija ye jamana ɲɛmaaw ye mandat d'arrêt international da ale kan k'a sababu kɛ yuruguyurugu kuma dɔw minnu kun talen don ka a sɛgɛrɛ ni o ɲininiw kun bɛ sen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ septembre kalo tile 24 fɛn min ye nin kunnafonidila kofɔlen ye ale yɛrɛ ye taama kɛ ka taa Faransi jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a kun balilen don ka sababu kɛ kiiriko kumaw ye Senegali jamana ɲɛmaaw ye kunnafonidi kɛ jumadon septembre kalo tile 26 k'a yira k'a fɔ nin kunnafonidila in n'o ye Mandiabalija ye mandat d'arrêt dalen don a kan ka sababu kɛ i n'a fɔ yuruguyurugu kuma min n'o kun bɛ sen na n'a yɛrɛ bolila o kiiriw ɲɛ Nizɛrikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye serdi n'ale ye tɔnba ye diɲɛ kɔnɔ mun sigilen don uranium ko kan olu ye gafe bɔ k'a yira k'a fɔ Niger ye uranium daraki Orano la n'o ye Faransi cakɛda dɔ ye n'olu ka baara ɲɛsinnen don uranium ko ma ko o tɛ se ka feere k'a sababu kɛ a ma sɔrɔ jɛlenya kan o kunnafoni ninnu naselen Orano ɲɛmaw u y'u ka nisɔndiya yira Guinée jamana ɲɛma karafili bolodalen don décembre kalo tile 28 lase min n'o kɛra Guinée jabaranisoba fɛ a bɛ wagati jan bɔ kabini san 4 Guinée kɔni ale bɛ Mamadi Doumbouya ale ka mara kɔnɔna la ka sababu kɛ coup d'état dɔ ye okumu kɔnɔ wulikajɔw bolodala walasa ka se ka jamana sariya sunbaw falen cogo min na karafiliw olu bɛ se ka boloda o don kofɔlen o de ye décembre kalo tile 28 ye ni lase in kɛlen maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye jigisigiko ye ka d'a kan fɛn min ye coup d'état n'o o ye Alpha Condé dafiri damina sigi o baara ninnu na Guinée Irankaw fɛ yen nɔ ɲangiri pere taara ka da nin jamana kofɔlen kun Nations Unies maaw fɛ min na san 10 fɛn bɛ tali kɛ u ka sɔrɔw fo ka taa se u ka programme nucléaire olu ko bali ma nin waleya ninnu kɛra sababu ye Iran jamanaden caman y'a ka jɔrɔnakow yira ka da fɛn min ye Iran dugu kɔni an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ka sababu kɛ musakakow ye nin gɛlɛya mun nalen filɛ nin ye fara kan o bɛna kɛ sababu ye ka maa caman dayirimɛ ni ko gɛlɛya an b'a ladɔnniya k'a fɔ Iran jamana ale magoɲa fɛn caman o bɛ bɔ jamana wɛrɛw la i n'a fɔ furaw ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ i n'a fɔ aw y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandila ka se ka aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka baara ɲɛ caman bila ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ɲini aw fɛ a ka to Advance lajɛli la wasa b'aw ye jabaraniko la aw k'a mɛn Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes.
Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.